Wari min na o de bɛna bɔ quoi i b'a dɔn kɔɲɔ filɛ nin ye sisan ni kɔɲɔ sera parce que dépense ka ca trop ya wari min bɛ yen nɔ ne ma dala n'a bɛna bɔ o de bɛ ka ne yɛrɛ kɔnɔna fili dɔɔnin est ce que an t'a essayer k'a cɛ dɔɔnin k'a bila ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin pour que an ka économie dɔ kɛ yan ayi dɛ e bɛ ko k'a fɔ a ti cɛ dɛ wari ni min b'an bolo an b'an débrouiller an b'a kɛ n'o de ye i y'a mɛn jɔn dan y'i se ye koyi an ka di ala ma ne yɛrɛ b'a dɔn musakaw ka ca o ye tiɲɛ mais a bɛ nɔgɔya n'ala sɔnna ko bɛ nɔgɔya baga ni ala de ye mais n e kun ko ka fɛn dɔ san fɔ n'olu fana bɔra wari in na a ma nɔgɔ de quoi k'a bɛ se ka kɛ e kun ko ka fɛn minnu san e mago kun bɛ fini minnu a tɛna se k'olu sɔrɔ a bɛ nɔgɔya n'ala sɔnna i b'a dɔn wallahi ala an ka nin kuma in bila e yɛrɛ bɔla ne ni Zugu ka relation kalama wari min bɛ Zu kun e yɛrɛ b'a bɛɛ lajɛlen kalama a ma se ne ka kuma ye tuguni ne kɛr'i fɛ ne ma k'i fɛ wari ko la ka kama ne kɛr'i fɛ parce que i bɛ ne bonya de Zu filɛ nin ye ale ye mɔgɔ sugu min wari b'a kun a tɛ muso bonya a ka sira tɛ muso ye o de y'a to ne ni Zugu ka relation ko jɔ la i ka bonya ani ka karama ani ka majigi o de y'a to ne kɛr'i fɛ ne ma k'i fɛ wari ko kama dɛ donc furu in da bɛ repousseli ko kuma k'a fɔ k'an ka a bila ka taga ɲɛfɛ dɔɔnin parce que wari t'i kun wari min b'i bolo an b'a kɛ n'o ye n'ala sɔnna ma a bɛ bɛn i y'a faamuya mama mun kɛra tuguni Ali i jɔ sa ni yana tile kɔ n bɛ taa tile ta so kɔnɔ ne ko n bɛna disi dɔ ci ma ka film kura k'a la Allah wallahi n bɛna san i jɔ suma na yan dɔrɔn ok n y'a mɛn taa i bɛ na n jɔlen sɔrɔ suma la n bɛna san Mama. Mama. Mun kɛra? E de ye ne tɔgɔ da. Mun don? Kuma o ye bi ta ya. Hali kunu. Mama e kini dɛ. Donc kuma min bɛ ka fɔ dugu kɔnɔ tiɲɛ don wa? N y'a mɛn k'i ni Ali ka mariage bɛ bɛna kɛ. Ne fa, i ma fili fiyewu. Ni Ali ka mariage yɛrɛ de bɛna kɛ.
e ko mo la sisan ma kala de tourner de e ɲɛla e ma ne ka aliya wari bɛ kun vilaw bɛ n bolo mobili bɛ n bolo fan bɛɛ e kun ka hɛrɛ de ma di e ya walima mun de don e cogo di ka tugu ali kɔ quoi n t'a dɔn n bɛ sɔn k'a kɛ quoi a kuma de banna e ka so e ka mobili e ka wari a ye nafa jumɛn ɲa ne dusukasi ɲani a ye mun de ɲa ne mun kelen a fɔ n ɲɛnɛ n k'a mɛn mobili b'e bolo e bɛ n'o de fɔ ne ɲɛnɛ ne ni ali ka furu i sɔnna o i ma sɔn o zu furu in bɛ kɛ bon donc o de don quoi awɔ o de don bi wa o de don sini e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de kuma banna a t'i ni ali cɛ dɛ ali a t'i n'a cɛ i t'a ni cɛya cɛ yɛrɛ i jɔ n k'o f'i ɲɛnɛ bon donc o de don quoi awɔ o de don ko mun de kɛra wa e ma fɔ k'o don wa ne ti tiɲɛ wali ne tiɲɛ ara fila ko dɔn kɔfɛ an ka ɲɛ bila Mama. Korna mamere, if you want to get a clear there, it's a night. Mama, get it. Mama. Kashiro. Sua, andando menina não. Ani ko n'a sɔrɔla i kun ma t'i ka tile ta i kun b'a dɔn ne kɛra a ye bugɔ dɛ a ye jumɛn ne kɛ tan u binna an kan de Ala ka b'i bolo bene de ka tiɲɛ don du bɛnna ne kan fi ɲɛna i bɛna ɲininka ko tiɲɛ de don n m'o nkalon tigɛ ye a bɛ mun ɲɛ ne a bɛ mun ɲɛ n ye n ka diɲɛlatigɛ donlen filɛ bɔgɔ la kana maga n na nso kana maga n na du de bɛnna ne ka muso kan n'a sɔrɔla i kun ma t'i ka tile ta i kun b'a dɔn ne kɛra a ye bugɔ dɛ a ye jumɛn ne kɛ tan u binna an kan de ko zu bene de ka tiɲɛ don du bɛnna ne kan fi ɲɛna i bɛna ɲininka ko tiɲɛ de don n m'o nkalon tigɛ ye a bɛ mun ɲɛ ne a bɛ mun ɲɛ n ye n ka diɲɛlatigɛ donlen filɛ bɔgɔ la kana maga n na nso kana maga n na Yeah, let's go, buddy. Gang. I'm baby.
Setler be salane kono, eska manu be bolane kono, wani banyina me kareni kono, kalite duma me chetani kono. Setler be salane kono, eska manu be bolane kono, wani banyina me kareni kono, kalite duma me chetani kono. Dengo kalite duma me chetani kono, ni be ganyini me kareni kono, manu biante mo chitoro, barabe ke fo wari ga soro, ala ni tie ne siksa soro, kamti doga flobe fono, ni pirati bola kanana toro, yenda bolo be bolane kono, ye bi bolete marché soro, indigité, ame para la every day, asiringa bien, chitote. Aira togod. Aira togod. Eska. Ah. Aira togod. Zube mini. Neti zuwero do. Zuwa. Mo zube mini. Oneti zuwero do. Zuwe mini. Zuwe mu ke ni ba do. Neti zuwero. Ita ko do fi. Neti zuwero do sa. Zube na nega mu so de ga. Zube mini eska. Am so gawa. Zube mini. Neti zuwero do na ko nim to ka anatere yala. Ou sera sugu de la medine sugu la. Medine sugu la edme. 14h wakati. 14h wakati atoka taya. Awa atoka taya. Di kungo mata. Non, je dis dernier na mai kwa. Bila. Na nte kungo mata, mana masumani.
Ouli. Macam-macam. Subem. Mati. Zube mini. Zube mini. Mon désir là. Macam-macam aku ni. Fagi ati enne jable ne shude je juro fone 600 toron ne ga ta zuma fo barabara eta bola ne be bla beta zunda petit ache nit fega ko jugu ki la ima nu ki ga juro drone fo donc ibe kalabantia de la si va donc quoi kalabanci minena mai ni quoi ti fait ko jukki la quoi tu vois mari washile mbabe do 650 mbabe do mais peu va baser c'est que joueur force ni joueur force 600 le ballon no aller 600 tu vois mourin takani turumani Ndizu yoro don ndizu yoro fo. Nfaka ndizu yoro fo. Pardon, anne ni tous les jours. Mais si pardon. Idengeni Musa. Nagli tala sabi shibi. Ouais, santan fla. Bien kunya bala na dogo no kuma kata e ko soda. Si pardon. Dommage quoi. Musa Dommage bon, ma do ko ni atna se aga kurin la bandi parce que ni ba do. Musa yore masika sobi. Wele Musa masobi, ile Musa masesobi. Musa maseso Musa bene do. Ne ba do ka fo nene imine. Atna se ga kuma ko. Donc Musa bene bo. ndendi kana niti problem ta ndendi kana aseka dintino c'est dona su bena ne ka muso de ka donc il be ka su kordo donc ite fana be mbolo ni atro be su fo je yoro fo ni sisa na atro je soro chugo mna se ko fo ne sisa ede ina bi nyowen sinon madame na kulula ki de clote kana nuti ke hali ni magara ndin kusigi din kelela c'est bon ina sini tu ba position ti ela ka ki be de na se na fo avantage be de mo faut pas que dron ka ko ba madame ni de na ko mo de ka ko ga gani ba ndi ibi be fe de ko kana te ka dron afon dron shu yoro ne di sigi de mene di no te se ga ne di to ma dala de quoi de bla lom tala et il a passé peut-être une malade. Papa, maman fait.
Petit, Moussa. Non, calme-toi, calme-toi. Non, mina. Ibendo, mini. Eh, quand tu quoi? Nous qui jouons dans le foyer. Joue sur le tour de 600. Joue sur le tour de 600. Bon, Zou. Il y a encore un problème. Mais il y a un problème. Pour le foot, tu as vu placer ça. À fondre avec Debla. Avec là. C'est promis. Mais de la fille. Ok. Surtout, quel endroit est Zoula? Oui, ne va pas oublier de rentrer à faire un problème. Sinon, l'autre, les flèches au moment, Zou est plus dangereux que moi. Ok, problème. Il a été fait le bon. Cody. Code pour 12, 15. Alors, numéro, toi, même numéro. So, Zouk, et ma foko ni assez ba foko problème de rabi wele so message dara mais ga téléphone a tourné bolo ko nay ni wele mi rebna baraka on a ben bien sur le tout idea donc idée mi nga cewul mi ta sisa mi nga cewul abi dem la mais ebitu ya folo quoi mais le problème d'engelen bien sur les douguti awo il faut douguti mais avantage le bene bolo folo ba ne ko mi debla woni bi debla donc kuma chamate no donc won dede ebitu ya folo problème fo kana fo idée ya tene idée ta bene ni edité donc ebitu ya no folo et bien wele mumei mon ma se ka se so et deuxième problème baro de problème même ko mo to ka flo nganye problème même ya nyefo jona ne pressé le déjà problème de ce là bien na mama rega kabima maka John même ta police là de suri do nyanga pala dura kele ko ali kana ngi be muneti fa wure ke voilà déjà nye oubli mais ale be mbolo folo mais ale de ga su la sama kan ni wele kundi na so la se ga de ma bola ache ali ne wan sigi de men na tu ne boran mouvement no sa ache ne be ko wero de la ache regarde puis yere ba shwa ache ore be mbolo sa me ga woni ne ga gengi donc ate joba donc ni mouvement tandi il fallait qu'il gata pour sous les donc de psy ga faire gérer sang parce que mon fille na ache woni Déjé, nous on dit t'es mais quand même na quoi. Ali, mais t'es malade, tu te prends pour qui? Ni blaga oui bolo. Faut mon madawa. Ache Ali, ne wara mon miga, mais kana zu like. Kana ne lame, iwa yenyeno. Ne tara. Allô? Le jour. Donc on a problème de tirer manger du message. Voilà, donc il y a des gens donc allez mener bien. Il y a les deux séries volants. Donc à toi aider c'est ça. Merde. Non.
Ok, mais message tu m'as sans ça SMS fait quoi? Ok. Compte sur moi. Ali, i ka ko de banna bi. I y'a mɛn i ka ko banna bi. Wa kuma caman ka dɔgɔ an ka taa kuwa. Su kana kuwa n'a yan nɔ n ka cɛ. E fa tigɛ ka wei ɲɛna yan bi. Ne b'o dɔrɔn de nɔfɛ o. A mɛnna n bɛ k'i ɲini. Kuma na. Tante.
An dɛmɛbagaw folen don an ka foli b'u ye n'a fɔlɔ ye femme d'affaires n'o ye n yɛrɛ kɔrɔmusoba ye o mana bɔ yen an bɛna Fami Jɛnɛpo la n'o ye n terikɛ Madani Jɛnɛpo ye a bamuso fana ka foli bɛ yen nɔ o mana bɔ yen nɔ Morshe minnu bɛ n dɛmɛ ka partager Théodore fana bɛ partageli kɛ Damoshe an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ani mɔgɔ minnu m'an suit ani mɔgɔ minnu m'an dɛmɛ aw ni ce